Tivoba Anwar Flebo anga foli ambulance awma amba foye ayo bismillah aba kile kuna fondi kene niyo kene sigli amina kuna fonu wala bakuru bawte menen ko fe ayo bismillah ka awkluma jo ka anga kuna fonu na me wala sa ko se ka famelima soro ala to gomina mata ani nani nyana wakati mna oboya kasi karibu kaduje kene duna uka ala pato kena do kena ka niya takalaje akira Nigeria wuro dunya fanfe o mata annan galaje na pona unila marfatu gufe on ka uso bokoro dimino ubora tenando ka tama buluda dugu chamanchera la uka nisongo ya ira jago ya shara mo be feka sigi uka gar fankele ndala Hong Kong maraira ofana bolon ko fe Nigeria jamana kono ambe tayno mata ani nani olu bonara unila utun segin tolade du ka bo ibai ka fo u ka do uta kena uka kerengrala chrétien du du akera kardu ka duje tenanduna akuna fon be bolda munka angalaje mata ani nani nyona olu de bonara unila wakati mna u segin tola karido ka duje tenanduna uka do don keneka no na ke por arbur fanfalala olani ya jatemin ko inkera Nigeria wuro dunya fande fe marfatigu oludu bone unila dugu mumbe ni ankoma omuko ale ni port akur ni nyuanche kilometre pi kononto akera o sira herreka ni nyoro laje tajide bo boy kosobe kabo ni maranu nunayi ayira ka fo madama don olu koni sobokoro jugno tarano le docteur Sola kaseko olu furaka to komina ni wakati ko fe moyo u ka soro su olu wulla ni man jugun kama ka laje u bise ka tegege mununa wala saku u ka kirite ka to komina munu jugina ayira ka fo olu koni sobokoro jugnondo fanta nyonya le do ni maray na kosobe wa o rebe ka nan ko to bela jelen jugay nyami Niger faba kodu tama do na buluda maufe munu yuka nisongoya yira ka fo sharia kura mutara no butalike uka samba fla santa ani shegi musaka mukanga do ku tabulula yuka nisongoya anga kuna funu meje ma barika nyona olu de bora nyame no Niger faba e kuka tama buluda kuka nisongoya yira sharia mutara uka nyema ufe ni ankoma loi de finance samba fla santa ani shegin konna la sabla ya ira ka fo faso do mako be muna sharia intise ko o barato ko shila wole blara jekulu fla de feno parti politique munu be fangasina mawfe ol de bora ka nyini jama fe ka bo taraw ka blomba ere dala o kala nyinu konna la ya ira ka fo ubu kan ni songo ya ira ka tani sharia njugala tamalikela o olu ka nyema do binyere o kumara aya ka hakilina o ira ka fo ni ayi olu bora agunte do wore ku kan ni songo ya ira sabla ni sharia inte jamana dum la tanye to shila kuma ina na fo sumana sanda de fe ni ale be jokulu munani en confront pour la restauration de la démocratie et la défense de la République FRDDRI olu ye fangasna mawka jekulu badoyi ni ya jatemne tama ko ni kunchera mangama bo akonna la octobre kalo banwatire tama do de la ka buluda katani sharia klen juya langa atama ima kunche herala de mamuga ani sabanyo ananu lakana tikla mawi olde jogina oko senfe uka commissariat dopi o jinna mobilita ani nani o de chena ibaika fo ni manu fe lakana tikla ma tanywana ibaika fo olu sobokoro jogina Iran jamana kono kle duru gelea albi ubo konna la tamalkalo lu kon ko kuta dabla mangawbe sina akobe buludamunga angalaje Iran jamana kono agwana kosobe alsa manga maseka da kosobe de kunu tenando era janvier kalo kle flo samba fla santa ani wulum fla kala kana tigila makli ale jogina bingalo wole munu tara ka maw segere ma munu tungelo do ka tama buluda kata gouvernement jugala mata ani sabanywana ulude nana bono uni la kabri décembre kalo kle muga ani shegin kana bla bila ni manu kala nyini ti dowere o kelendron de ka ukanisongoya yira fembu ka jamana kono ka seka dabla togomina wa aira ka folla kana tigila maw yere foima bo olufana ka togoyawla jakulu chaman be no olu de bora ka tama boloda uka faba kono ka nyemaw olufana nana unyeshuma kam tegeke ma chama na uka jamana nyema yere ka lasil kono la noyi Hassan Urwani ale koni aira ka fo ka nyini uka jamana do fe uka sabali beka manganda bla ula kana tigila makle ibay ka fo
n'i y'a ta k'a lajɛ ale nana bɔnɛ ani la marifakisɛ senfɛ maa 3 ɲɔgɔnna olu joginna o kɛra yɔrɔ min na an kuma ko Najafa Bad ni ale ye yɔrɔ ye mun b'u ka jamana cɛmancɛ yan fan fɛ wa maaw kɔni kelen don k'u kan kɔrɔta nin ko in na k'a lajɛ mankan bɛ se ka dabila cogo min na Iran gouvernement olu kɔni y'a yira k'a fɔ olu bɛna cɛsiri bɛɛ lajɛlen boloda ka se ka maaw ka gɛlɛya wuli ka bɔ yen cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la barantanya mun b'u u ka jamana kɔnɔ sabula ni maa ninnu fana ka laɲini kɔnɔna la n'o ye taamakɛlaw ye a b'u ka laɲini na. O ni jɛkulu n'o ye jɛkuluba ye mun sigilen don diɲɛ kɔnɔ bɛn ni kelenya ka sabati a ɲɛmaa de ye Antonio Guterres ye a nana bataki dɔ fɔ i b'a ye k'a fɔ sankura o kɔnɔna la a ye wele bila diɲɛ bɛɛ ma bɛɛ ka kɛ kelen ye cogo min na an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka kunnafoniw lajɛ. Waati min na n ye baara daminɛ a bɛ san 1 ɲɔgɔnna bɔ n ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma ko san 2017 o ka kɛ bɛn sa ye nka a ko ma kɛ ten dɛ ko n yɛrɛ juguyara de kuma in nana fɔ Antonio Guterres de fɛ ni ale o ni ɲɛmaa ye bi n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ sankura o nana don kɛrɛnkɛrɛnnenya la o tile fɔlɔ tun ye kunun ye n'o ye san 2018 ye a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ a tɛna wele bila maaw ma tuguni dɛ a bɛna bataki de ci bataki mun n'o b'a yira k'a fɔ diɲɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔna la a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ n'i ye diɲɛ ta k'a lajɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a gɛlɛyalen don fan bɛɛ fɛ ko kuraw nana don diɲɛ kɔnɔna la o ni ɲɛmaaba a y'a yira k'a fɔ n'i ye diɲɛ bɛɛ yaala bi maaw kɔni sirannen don k'a sababu kɛ nucléaire ko kelen don ka bɛɛ lajɛlen ko se a dan na o fana bɔlen kɔfɛ n'i y'a jateminɛ kabiri kɛlɛ mun bɛ yen ni an kuma guerre froide n'o ko bɔra yen nɔ sira mun bɛ maaw dusukun na o sira ma deli ka na maaw dusukun na wa o fana bɔlen kɔfɛ diɲɛ fana bɛ ka kalaya ayiwa o de kɛra sababu ye o ni ɲɛma a kumara a ka laseli kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ dan bɛ ka kari maaw ka hakɛw la maa minnu bɛ yen n'olu ko k'u ka jamana dɔrɔn ani maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye siya woloma kɛlɛkɛlaw ye olu kɔni bɛ ka fanga sɔrɔ diɲɛ kɔnɔna la bi a y'a yira k'a fɔ ɲinan san n'o ye san 2018 a daminɛ a bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma an ka kɛ kelen ye a y'a yira k'a fɔ a dalen don a la k'a fɔ an ka diɲɛ an bɛ diɲɛ mun kɔnɔ diɲɛ in kɔni don la a bɛna a yɛrɛ sɔrɔ an ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ kɛlɛ minnu bɛ yen kɛlɛw ka se ka ban an ka sɔn ɲɔgɔn ma an kana ba ɲɔgɔn na wa fɛn mun b'a an ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye an bɛɛ ye bun adamaden de ye an ka o to an kana sɔn ko o tiɲɛ cogo si la a y'a yira k'a fɔ o kɔni tɛ se ka kɛ n'an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Antonio Guterres ale a ye wele bila jamana bɛɛ lajɛlen ma u ka sɔn o sariyaw ma ani sankura mun nana boloda nin ye an ka fɛɛrɛ na ni fɛɛrɛ kuraw ye o fana bɔlen kɔfɛ furancɛ mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ an k'o bɔ yen nɔ wa tilali mun fana bɛ yen an ka tilaliw ta k'o da kɛrɛfɛ danaya ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ jamanadenw ka kɛ kelen jɛmaw ka kɛ kelen ye laɲiniw fana ka kɛ kelen ye wa bɛɛ ka kɛ kelen ye wa sira kelen ka kɛ bɛɛ bɛ taa sira mun kan u sabula diɲɛ sini ɲɛsigi o gulonnen don o de la. An bɛ taa Siniwaw fɛ yen nɔ taama dɔ fana bolodara u ka sigida mun bɛ yen ni an ko Hong Kong n'o y'u ka maraba ye sabula ko sariya dɔ taara sariya in b'a yira k'a fɔ u ka gari fan dɔ k'o ta k'o di u ka jamana yɛrɛ ma wa o ma bɛn u ka baarakɛlaw ma u y'u ka nisɔngoya yira an ka lajɛ. Hɔngɔnkaw sɛbɛkɔrɔ diminen don u ye taama dɔ yɛrɛ boloda nin ko in na a kɛra tɛnɛn don u ka dugu cɛmancɛ yɛrɛ la k'u ka nisɔngoya yira ka taga Chine olu ye sariya mun ta n'o bɛ tali kɛ u ka gari yɔrɔ la gari min bɛ Hong Kong u y'a yira k'a fɔ Chine ɲɛmaw bɛ k'u sen don u ka kow cogoya la o dun man d'u ye taamalikɛlaw y'a yira k'a fɔ sariya mun taara kɔsannin na sariya u ma jɛ ni a ye o bɛ tali kɛ u ka dugu ɲɛta baaraw la o de y'a kɛ u bɔra k'a yira k'a fɔ u tɛ jɛ ni a ye a taama ninnu i b'a ye k'a fɔ a kɛra bɛn yɛrɛ kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a yira k'a fɔ u ka dugu mun bɛ yen nɔ ni an ko ma Canton ani Shenzhen fanfɛlaw la n'o ye yɔrɔ filaw ye a bɛɛ bɛ Chine worodugu yanfan de fɛ ka fara Hong Kong kan a yira k'a fɔ a sira ninnu olu bɛna dayɛlɛ joona joona nka baara kan ka kɛ cogo min na ɲɛmaw d'u sen don a la o de ma bɛn yenkaw ma lakana tigilamaaw ni maa ninnu kɔni u nana kari ɲɔgɔn na yɔrɔ in yɛrɛ la u y'u ka nisɔngoya yira i b'a ye k'a fɔ nka u ye ɲɔgɔn faamu kɔfɛ u ka bulonba maaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ kun tɛmɛnen na baara in kan ka kɛ cogo min na olu ye kala ta o sira kan. An balima TV Anwar filɛbagaw kunnafoni minnu tun bɛ an bolo k'o di aw ma o ye nin ye ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ kunnafoni kura mana bɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'o ta k'o di aw ma ladiriya kɔnɔ aw ni ce aw ka filɛliko ɲuman na aw k'an bɛn don wɛrɛ.